foli ni kanu de an lamɛnbagaw ani an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ye minnu sɔgɔlen bɛ an ka kunnafoni siraw la nin waati ninnu kɔnɔna la k'a fɔ an ɲɛna nin ye malikura kɛnɛ sigikan ye ka bɔ studio 73 kɔnɔna na VOA soba la Washington DC an ka kunnafoni kumabaw bi alamisa in na juin kalo tile 6 sanba 2 ani 24 filɛ nin ye ninnu ye. Mali syndicat national des banques et des établissements financiers SINABEF olu ye baarablancari laseliw kɛ kunu araba la min bɛ daminɛ bi alamisa juin kalo tile 6 ka taa se fo a tile 8 ma yaasa ka se ka faamuyali yɛrɛ sɔrɔ a la kun jumɛn de y'a waleya an ye wele bila Ogo Tembelum Gindo ma ale ye SINABEF ɲɛmɔgɔ dɔ ye a bɛna kɛ an bolo directement na nɛgɛ kan k'an ka ɲiningaliw jaabi. Énergie solaire centrale saba sigilen kɔfɛ Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta ka dɛmɛ lasew cadre kɔnɔna na ye groupe électrogène 10 ɲɔgɔn di énergie du Mali ma yaasa ka bolomadɛmɛ kɛ u ye u ka courant gɛlɛyako ninnu baaraw la. Mali sɔrɔdasi colonel major 21 ɲɔgɔnna sugandira ka général jala di u ma jamana marabagaw fɛ yala nin jala ninnu a bɛna kɛ sira fɔlɔw ye min bɛna laban sɔrɔdasi furancɛ fangatigi ninnu ka général jalataw ma wa o hukumu kɔnɔna la an ye wele bila Nuhun Togo ma ale ye lakanakow ani dɔnbaga lajɛ ye a bɛ an bolo nɛgɛ kan an ka jɛmukan kɔnɔ a bɛna an ka ɲiningaliw jaabi. Rusiw ka kɔkanko kotigi Sergei Lavrov ye a ka farafina gun kan taamaw kuncɛ kunungo Chad jamana kan ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan ka tɛntɛ aw ye sisan jɛmukan kɔnɔna la. A y'aw bisimila an ka kɛnɛ nin kan ayiwa ka a fɔ ɲɛna syndicat national des banques et établissements financiers du Mali SINABEF ale ye baarablancari laseliw kɛ kunungo araba la juin kalo tile 5 la min daminɛna bi alamisa la juin kalo tile 6 fo ka taa se fo juin kalo tile 8 ma san 2024 la ka Mali jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la awa a waleya a masɔrɔla ka da u ka ɲɛmɔgɔ Amadou Ba ale ka minɛli de kan faamaw fɛ VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ Mariam Kuyate ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lajɛ. I n'a fɔ a laɲini kɛla cogo min kunu bangiw ka lafasali jɛkulu fɛ SINABEF ko ka Mali waribonw bɛɛ lajɛlen datugu fo ka taa se taji feereyɔrɔbaw ma o laɲiniw kɔni dola bala Bamakɔ bi sɔgɔmada in na n'a bɔla bangi min bɛ wele ko BDMSA ka sanga ni wale ma caman y'u ka nisɔngoya kɔni yira. Ne n tɛmɛna station fɛn fɛn la n y'a sɔrɔ datugulen don obligera ka taa butelentigiw de fɛ yen ka litiri kelen ta n ka client dɔ bɛ yen obligera ka t'o de fɛ ka litiri kelen ta bon o min filɛ o ye bangiw datugulen don station fana bɛ ka datugu ayiwa bien vrai que gɛlɛya b'an ka jamana kɔnɔ bon kuranko gɛlɛya fana bɛ yen nin ko in kɔni ala de bɛ nin ko in laban cogo dɔn. ala ka hɛrɛ kɛ jamana nin an bɛ situation min na komi sisan maliyɛn bɛɛ bɛ jamana nin situation dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko dɔw bɛ yen n'an ko jamana nin ye sariya jamana ye ni sariya tigi wulila ko b'u ka sariya tigɛ moi je vois que bɛɛ kan ka to sariya kɔ bɛɛ ka mɔgɔ minɛnen bɛ sariya bolo mais ni bɛɛ ko k'a bɛ wuli k'i ka kɛlɛ kɛ o tɛ ɲa dɛ o tɛ ɲa tiɲɛ yɛrɛ la ni kɛlɛ kun ye u ka mɔgɔ ka bila de o ka to sariya de kɔ ni sariya y'a bila yɔrɔ min na alhamdulilayi an bɛ to sariya kɔ mais ka wuli ko mɔgɔ dɔ minɛna ko a bɛ grève ko o kama o ma ɲi jamana kɔnɔ jamana se ka jɔ o kan kan quoi i y'a ye sinon nin mun filɛ nin a bɛ ka bɛɛ tɔɲɔ versement kɛ an bɛ retraite kɛ maintenant ni banque taara grève la tan cogo la a t'a arranger quoi f'i ka obligé ka taa ni wari ye sokɔnɔna de la o dun danger b'o la ala k'an kisi ni mɔgɔ y'o ta i kɔ i bɛ t'o ɲɛfɔ min donc u ka sabali u ka bɔ grève la u ka baaraw daminɛ u ka bɛn kelen na quoi mun minɛna fana n'a sɔrɔ a nɔ b'a la an bɛ to sariya kɔ n'a nɔ t'a la fana u ka bila. Bon, ɲɛmɔgɔ min minɛna est-ce que a minɛna pour notre cause d'abord, c'est ça le vrai problème. N'an ka système bɛ wele est-ce que an ka cause yɛrɛ yɛrɛ don wa? C'est pas un problème interne entre eux. Donc nous an man ka k'o victime kɔni en principe. Ne kɔni bolo an man ka k'o kɔlɔlɔ man ka s'anw ma cogo si la quoi. O ye ne ka faamuyali a ko la quoi. Yara wal n'ale yɛrɛ ye station belebele dɔ ye Bamako o kelen de ka baaraw kɔni bɛ ka waleya nin waati in na taxibolilaw fo ka taa se moto taxitigiw ma ninnu caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin grève in bɛna kɛ sababu ye ka caman bɔ u ka sɔrɔtaw la. tɛ ka se ka baara kɛ jɔn kɔrɔ an tɛ ka se ka baara kɛ dɛ ka ju kɛ essence ni ko i bɛ essence 100 la san butelinin na i ka tila ka mɔgɔ ta 50 siɲɛ 2 donc a tɛ se ka kɛ quoi. moto dun fana an fana baaraden de an fana bɛ baara kɛ de ka taa patron ka recette d'a ma a tɔni mana to an fana bɛ k'an da musaka ye mais a bilama nin quoi
donc voilà vraiment a taara k'an bɛɛ bolo dan. Ni baarabila min bolodalen filɛ waribon tigilamaw ka lafasali tɔn fɛ SINABEF a kun tɛ dɔwɛrɛ ye u ka secrétaire général o minɛna fanga tigilamaw fɛ kunu ka da kan damakasi sɛbɛn dɔ ladola a kama u ka tɔnden baarakɛla dɔ fɛ n'o ye banki BDMSA olu ka syndicat ye. An ye kunnafoni fɔlɔ minnu kɔni sɔrɔ a yirala k'a fɔ ko procès verbal lankolon dɔ kɔni dilanna Amadou Ba ale ka jɛkulu lafasali tɔn yɛrɛ fɛ n'o ye SINABEF ye. Ni waati in kɔni nasa kumaɲɔgɔnyaw olu bɛ senna kabini kunu yasa fura ka se ka sɔrɔ a ko yɛrɛ la. Mariam Kuyate ka lasilikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Ka da nin kunnafoni nin kan an ye n'o ye SINABEF ka baarabilancari ninnu ye n'a bɛ kan ka lawaleya Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kan u ka lafasalikɛ kulu ni a ye o kunnafoniw cari. Ayiwa anw ye wele bila Ogo Tembelu Gindo ma ale ye SINABEF ɲɛmɔgɔ dɔ ye. Gindo bɛ an bolo nɛgɛ kan. Gindo ni tulo bɛ na i bisimila. Allo? Ok. Ayiwa aw ye baarabilancari nin kɛ k'a masɔrɔ mun de fɛ sisan an bɔra sisan ka jamanaden dɔw ka hakilinaw lamɛn a kan i yɛrɛ y'a mɛn mun de kama aw ye baarabilancari nin kɛ? Aw ka ɲininkali diyara an ye kosɛbɛ. I n'a fɔ aw yɛrɛ y'a jateminɛ cogoya min na an bɛɛ y'a jateminɛ ten tɔ parce que an y'a ye an camarade mun ye Hamadou Ba ye. Hamadou Ba o ye SINABEF secrétaire général ye. SINABEF ye banque, assurance, établissement financier ani commerce ani société pétrolière des syndicats ɲɛmɔgɔ ye Mali la. O dɔrɔn tɛ Hamadou Ba ye syndicat bolofaraba min bɛ Mali yɛrɛ n'a fɔ central historique INPM Hamadou Ba ye o mɔgɔ filanan ye. Donc an kɔni bɔra mun kalama a u kun y'a convoqué a ye convocation sɔrɔ ka bɔ pôle économique la. Donc a yɛrɛ bɔra a taara olu jaabi la. Donc mais laɲini après ça an bɛɛ nana k'a jateminɛ k'a ye avec surprise que mandat de dépôt bilala a kan. Donc an ma se k'o yɔrɔ de faamuya k'a sɔrɔ nin ko in bɛɛ daminɛnen don parce que activité syndicale kɔnɔna de la. N'a sɔrɔ comme a y'a jateminɛ cogoya min na banque dɔ bɛ yan n'a bɛ fɔ a ma DDL olu ka comité ɲɛmɔgɔ kɔrɔlen dɔ tun bɛ yen n'a sɔrɔ o yɛrɛ kun suspendelen don ni SINABEF fɛ. Donc o de ye ka papier ladon ka taa a plainte contre Amadou Ba la. Donc o gɛlɛyaw de ye an b'o gɛlɛyaw de kɔnɔ bi. Plainte bilala a contre la pourquoi ka da kun jumɛn de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la e bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna plainte donn'a a kan o cɛ in BDM mɔgɔ nin ale ye plainte bila a kan u ye mun de fɔ a ɲɛna k'a y'o kɛ n'i bɛ se k'o fɔ an ye parce que an ka laselilikɛla y'a jira sa k'a fɔ ko a fɔra k'a ye procès verbal lankolon dɔ de bila yala o de y'a kun ye wa walima kun jumɛn de b'a la? Bon nin yɔrɔnin na an bɛ se ka mun fɔ a yɔrɔnin na c'est que an yɛrɛ ye mun sɔrɔ an ka avocat da parce que ale dossier de avocat de bolo fɔlɔ et dossier de sariya bolo kan. Donc avocat kɔni ye mun ladɔnna an ye k'a fɔ k'a sɔrɔlen don ko bureau mise en place de fait parce que comme n y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na banques bɛɛ comitéw bɛɛ b'a appel la donc comitéw bɛ renouveler. Okay. Donc certainement a sɔrɔla o comité renouvellement de senfɛ. Ayiwa yala aw ni faamaw bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya la yaasa bilaliko bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na sabula a ko kɛlen bɛ degun ye e yɛrɛ bɔra sa ka jamanaden dɔw ka hakilina lamɛn a kan o ko bolo bɛ cogo di i bɛ se ka mun fɔ an ye o kan? O ye tiɲɛ ye an ni faamaw bɛ ɲɔgɔn ye la ɲɔgɔn ye bɛ ka kɛ an ɲɛmɔgɔbaw yɛrɛ fɛ n'o ye INPM mɔgɔw ye fana ye. Donc ɲɔgɔnyew bɛ sen na négociation bɛ en cours. Ayiwa aw ye baarabilancari boloda k'a fɔ ko aw jɛɲɔgɔnkɛ minɛnen don a bɛ to a la fo tile joli walima ni aw bɛnna kan na a bɛ wuli wa grève bɛ wuli wa? Effectivement comme aw yɛrɛ y'a jateminɛ cogoya min na an ka bureau exécutif min ye bureau SINABEF ɲɛmɔgɔw ye
olu de farala ɲɔgɔn kan kunu ka réunion kɛ donc comme faamuyalima sɔrɔ a ko kan ka ɲɛ kosɛbɛ a la donc u y'a jateminɛ k'a fɔ k'an ka baara ɲɔngiri k'a daminɛ bi sini ani sinikɛnɛ samedi an b'a kuncɛ o la n'a kuncɛra o la jateminɛw b'a jira olu mana se ka minnu apporter n'a a nɔgɔya kɛr'u kɔnɔna na olu bɛ tila ka examiner bureau exécutif fɛ donc bureau exécutif tila ka décision wɛrɛw ta n'a sɔrɔla a baaraw kan ka kɛ cogoya min na. Ayiwa an ka foli b'i ye Gindo k'a fɔ a lamɛnbagaw ɲɛna k'a fɔ ko nin tun ye SINABEF ka ɲɛmɔgɔ dɔ ye an ye wele bila min ma ka na ka ɲininkali sɛmɛ a la u ka grève kan. Sisan ka tɛmɛ ni kunnafoni ye énergie solaire centrale 3 ninnu ka sigili kɔfɛ Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta fɛ a ka dɛmɛ lase cadre kɔnɔna na a ye groupe électrogène 10 ɲɔgɔnna labila énergie ministériso ye kɔkanko kotigiso ye yaasa ka bolomadɛmɛ lase u ma u ka kuranko gɛlɛya ni o baaraw olu cadre kɔnɔna na Mohamed Daɲogo bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan. K'a da a ka ɲumanya walew olu kadira o kɔnɔna kan cɛmancɛ fanga ɲamaba n'o ye colonel Assimi Goïta ye bi alamisa ale ye groupe 10 o di ministériso ma mun ɲɛsinin don kuranko ma maa mun kɔni ɲɛsinin don a ka nin ɲumanya wale ninnu donni la bala n'o ye Agibu Danbele ye an ka lamɛn nin groupe ninnu koɲa kan. Kuranko président cɛsirilen don kuranko la an ye centrale solaire 3 première pierre posée pour que ka kuranko nɔgɔya maliyɛnw bolo. Evry Social fɛnɛ y'a ta nin yɔrɔ ko la nin an bɛna groupe 15 di bi n'Ala sɔnna ma kɔfɛ an bɛ groupe 10 wɛrɛ di pour que kuranko bɛ yɔrɔ o yɔrɔ malidenw ka se ka kuran sɔrɔ kuranko gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ dɔw ka se ka b'o la a bɛ di ministère mɔgɔw ma olu b'a di énergie mɔgɔw ma pour que ka groupe ninnu utiliser ka ɲɛ président hakili ye fɛn fɛn ye degun fɛn fɛn bɛ maliyɛn kan fan o fan n'a se ye mun ye ka dɔ bɔ degun na a b'o kɛ Evry Social hukumu kɔnɔna la. Ni groupe ninnu bɛ di wagati la mun kɔni ye safo sanakɔrɔba fo ka taa bila Cagadugu jalakɔrɔ olu baaraw kolonbo karilen ka ɲɛsin kuranko ma o baaraw tɛmɛnen kɔ yala olu na kuran min di ka ɲɛsin tileko ta fanfɛla ma ani ni groupe ninnu olu baaraw bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo di ka maliyɛnw ka u lafiya kuranko la Amidou Kone n'ale bɛ baara kɛ énergie du Mali la an k'ale lamɛn o kan. Le président ye centrale solaire biriki fɔlɔw da o ye fɛnba ye. Bon, groupe électrogène ni centrale solaire ou bien ɲɔgɔn dafa bon minnu nana bi olu ye groupe électrogène an y'a fɔ minnu bɛ taa an ka région na an ka dugu ka taa région ani dugumisɛnninw caman na bon centrale solaire ninnu olu tɛ se fɔlɔ centrale solaire bɛ an b'a fɔ ma réseau interconnecté kan o ye bɛ Bamakɔ ni Kayi ninnu ni Sikaso ninnu ta mais u fila de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye parce que centrale solaire ale bɛ baara kɛ tile fɛ mais su fɛ ale tɛ baara kɛ. Donc, groupe nous de bena kana olu kokoro do. Ni centrale solaire baara kɛ tile fɛ. Donc, ou bien ni marangaw donna kaba la centrale solaire a baara a fanga bɛ jigi. Donc, toujours i bɛ groupe dɔ de bila i kɛrɛfɛ min b'a to n'a fanga jigira min bɛ se ka relais ta pour que population kana gɛlɛya senti. Ni groupe dɔw na to Bamakɔ a fanba o na taa Mali dugumisɛnninw de la i n'a fɔ Bintu Kamara ministre min ɲɛsinnen kuranko ma ale ye a ɲɛfɔ cogo min na. Dɔw bɛ to Bamakɔ mais caman bɛ taa marayɔrɔw la parce que marayɔrɔ ninnu olu de ka groupe bɛ yen de kosɛbɛ ka caya hali ka tɛmɛ Bamakɔ kan donc a kɛra cogo cogo dɔw bɛ to Bamakɔ mais dɔw bɛ taa marayɔrɔw fana la. Groupe mun bɛ joli? Groupe bɛɛ lajɛlen 25 lo fɔlɔ de nana nin ye filanan fana bɛ nalen lo fɔlɔ min ye nin ye o ye 15 ye filanan min bɛ nalen o ye 10 ye donc a bɛɛ lajɛlen o ye 25. Ni groupe 10 min dilen filɛ nin ye ale fanga kuranko la o de ye 16 ani buruburu 8 mégawatt o bɛ o de di wa 15 wɛrɛ min n'o kan ka na fara nin 10 kan u bɛɛ lajɛlen fanga faralen ɲɔgɔn kan o na se ka mun di kuranko la o de ye 27 ani buruburu 25 mégawatt kuranko ta fanfɛ Mohamed Daɲoko VOA Bamara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. K'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna halisa ka to an ka nɛgɛ kan an bɛna an tulo kɛrɛ mun bɔ ka segin ka na kɔfɛ kunnafoni tɔw bɛ an bolo k'a lase aw ma jɛmukan ta ko filanan kɔnɔna la a k'an bɛn sɔɔni. Salut Jenny. Salut Roger. Dans Vous et Nous, on parle de sujets qui vous parlent. Dans Vous et Nous, Africains et Américains se racontent et se rencontrent.
les dernières tendances mode, mais aussi les gadgets indispensables, les avancées technologiques, l'entrepreneuriat de jeunes, un pont entre l'Afrique et le Nouveau Monde pour diffuser nos cultures. et les bons petits plats. Yum yum, une bonne ambiance avec nos invités. L'émission explore les réussites, les ambitions et les aspirations africaines. Elle montre une Amérique loin des clichés à taille humaine. Vous et nous. C'est vous. C'est nous. C'est vous et nous. Ayiwa ni y'an sigini ka na an ka jɛmukan kɛnɛ kɔnɔna la an bɛ tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye rusila kɔkanko kotigi Sergei Lavrov ale y'a ka farafina gun kan taamaw kuncɛ kunungo araba la juin kalo tile 5 sanba 2024 na Tchad jamana kan taama min sen fɛ a ye nanzarala baarakɛɲɔgɔnya u ni farafina ni ɲɔgɔn cɛla la lagosi kosɛbɛ. Mariam Traoré, Mohamed Touré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka lamɛn. Lavrov y'a jira ko jamana 4 a taara bɔ minnu la tile 3 kɔnɔ n'o ye Laginɛ, Congo, Burkina Faso o ni Tchad walasa k'u ka jɛɲɔgɔnya baaraw barika bonya ni Rusila ye sɔrɔko o ni jago siratigɛ la nka sɔrɔsi taama fana na walasa u ka jatigɛ wale jihadikɛlaw kulu tiɲɛ Sahel kɔnɔ. A bɛ san damadɔ bɔ Rusi jamana bɛ ka cidenya juru kɛlɛ dɔ ɲɛ minɛ farafina kɔnɔ k'a ɲini ka tilebi jamana nɔnabila ye. Kelenya sigi la tilebiyanfan sɔrɔtigi jamanaw fɛ ani jɛɲɔgɔn ɲinina a ye dɔ fara a ka cɛsiri kan ye kabini a ye bingani kɛ Ukraine jamana na san 2022 février kalo la. Jamena Lavrov y'a fɔ kunnafonidilaw ye ko Ukraine jamana na tilebi jamanaw tɛ hɛrɛ fɛ ka min lakana nga ni sariya kolo nunu aw kan ka sugandi ka Rusi kɔkɔrɔ dɔn walima ka Ukraine jukɔrɔma tintin ani n'aw bɛ Rusi dɛmɛ aw bɛna ɲangi o de ye tilebiyanfan jamanaw ka siratigɛ yeko ye. Tchad ye Rusi fanga ka fɛrɛbɔ taabolo laban dɔ ye min na Moscou b'a ɲini ka min jɔ Sahel kɔnɔ Faransi ka fanga yɔrɔ kɔrɔ la nka min ka kɛlɛbolo gɛnna ka bɔ yen Rusi nafa kama jamana 3 kɔnɔ. Paris bɛ sɔrɔdasi 1000 ɲɔgɔn mara hali bi Tchad ani kɔsa na a y'a ka laɲini sigi ko kura ka sɔrɔdasi yɔrɔ mara yen nka a hakɛw dɔgɔyara. Lavrov ye ɲɔgɔn sɔrɔ Jamena ni jamanakuntigi Général Mohamed Idriss Déby Itno ye min sugandira mɛ kalo o tile 6 na kalata dɔ la min kɛra kɛlɛba la kɛlɛcɛw ni diɲɛ baɲumankɛ tɔnw fɛ san 3 a kɛlen kɔ ka fanga ta sɔrɔdasikulu dɔ ɲɛmɔgɔya la. An y'a laselikaw ye kabi jɛmukan daminɛ na k'a fɔ ko Mali sɔrɔdasiw colonel major 21 ɲɔgɔnna sugandira ka général jala di u ma ayiwa jamana marabagaw fɛ yala nin jala ninnu dilen minnu filɛ nin ye tan bɛna kɛ kunfɔlɔ de ye ka se ka jala laseliw kɛ ka jaladi kɛ tuguni sɔrɔdasi 5 minnu n'u ye farangadaraki kɛ n'u bɛ Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔya la walima ayiwa a kɛra politiki siraw de kan wa jala nin a dili min kɛra nin waati in kɔnɔna na ka jamana to nin situation min na yala a nafa b'a la jamana kan wa yala kɔlɔlɔ b'a la wa yaasa ka se ka jaabili sɔrɔ nin question ninnu na an ye wele bila Nuhuntogo ma Nuhuntogo ale ye lakana dɔnbaga lajɛ ye ka bɔ Bamakɔ a b'an bolo nɛgɛ kan Nuhu ni tulo b'an na i bisimila an ka foli b'i ye. N balimamuso i yɛrɛ ni wula mago ma bago lamɛn k'aw bɛ fo k'aw bɛ bila karamantɔn na. Ayiwa yala nafa bɛ colonel major ninnu ka ni général jala ninnu ko ninnu na armée ka ɲɛta kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka hiérarchie o ye u ka baaraw sigilen don ko min kan armée yɛrɛ kɔnɔna na ani u ka troupe minnu fana n'olu bɛ terrain kan n'olu bɛ kɛlɛw kɛ yala nafa b'a la olu kan wa. Nafa b'a la kosɛbɛ n'i ye jateminɛ kɛ galon ye min ye général galon n'i y'a jateminɛ kɛ ani galon tɔw bɛɛ kelen ani coloneliya ye kelen ye ani colonel majoriya ye kelen ye ani capitaine ye kelen ye ɲɛma n'o ye jamana ɲɛma ye ale de bɛ décision ta n'a ka d'a ye tuma min ka ka galon di baaraw bɛ kɛra n'i ye jateminɛ kɛ maa caman b'a fɔ ko généraux ka ca Mali kɔnɔ mais n'i ye jateminɛ kɛ généraux min bɛ baara kɛ nka tɔn kɔ k'a fɔ k'a bɛ service la o de ka dɔgɔ commandement ninnu na an ka région ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaw de kan ka sɔrɔ n'o ye a bɛ fɔ min ma direction de service chef d'état-major olu bɛɛ ɲɛmaaw ka dɔn ani le commandement militaire k'a daminɛ inspection na ka na secrétaire général du ministère de la défense ka bɔ ka taa chef d'état-major général na a n'a ka adjoint ka taa commandement militaire la région kɔnɔna na les régions militaires a commandant bɛɛ lajɛlen a kan ka kɛ généraux de jamana tɔw bɛɛ lajɛlen
mais n'i ye jateminɛ kɛ maa min bɛ baara la de maa 20 presque o de taara parce que ani polisi kelen b'a la o de b'a kɛ maa 21 ye mais maa min b'a la bi gouverneur 3 n'o ye Labasi ye n'o ye Amara ye n'o ye Kayi gouverneur ye olu mɔgɔ 3 an ka fɔ donc olu ye gouverneur ye olu bɛ région kɔnɔna na. Bon nous yala nin jala ninnu dilen ta sisan parce que u bɔra yɔrɔ dɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la a bɛna musaka wajibi de don a bɛna kɛ musaka de fana ye a mana kɛ cogo cogo ma Mali dun bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la nin waati in na sisan yala a tɛna a musaka ko a bɛna kɛ cogoya jumɛn na. N b'a ɲɛfɔ maaw ye n'i ye jateminɛ kɛ an b'a la waati min kɔnɔna na Mali général ka sara tɛ tɛmɛ n ka fɔ donc 65 ani 66 ɲɔgɔn ninnu kan mais sisan kow nana dɔw farala kan n'o tɛ n'an y'a comparer k'a lajɛ Burkina Faso Niger ni tɔw général kelen ka taa i b'a sɔrɔ mobili b'a bolo commandement b'a bolo so bɛ d'a ma n ka taa drapeau bɛ d'a ma baara caman bɛ kɛ Mali la tel n'est pas le cas un général malien i b'a ye i b'a fɔ colonel n ka taa donc fɛn wɛrɛ foyi t'a la mɔgɔ bɛ wari ko kuma min fɔ la wari ɲɛnaman t'a la parce que un député est mieux payé que un général en République du Mali donc n'i ye jateminɛ kɛ mɔgɔ b'a kɛ i n'a fɔ wari don fɔlɔ dɔw min ma t'a faamuya o b'a fɔ k'an tɛ ko général kelen ko ça coûte extrêmement cher tiɲɛ t'a la parce que information de t'o bolo un général malien ne coûte pas cher mais min don o bilalen don baaraw de la an ka to commandement na ani bi n'i ye jateminɛ kɛ caman yɛrɛ ta ɲana plus de 60% n'i ye jateminɛ kɛ ne tun bɛ bɔ a la tuma min a maa 100 ani maa 50 ni kɔw don dɔw farala kan sisan a kɛra cogo a ma tɛmɛ mɔgɔ 200 kan maa 100 ɲɔgɔn olu ta ɲana ka ban colonel général ninnu en général i b'a sɔrɔ o sen ka donc min bɛ deuxième section na a bɛ maa 30 maa 40 bɔ olu bɛ retraite la donc maa min b'a kɔnɔ k'a fɔ ko bɛ baara kɛ bi ni n ka jate ka ɲi a tɛ se ka tɛmɛ mɔgɔ 60 mɔgɔ 70 kan min bɛ commandement yɛrɛ la a tɛ se ka tɛmɛ mɔgɔ 20 kan. O faamuyara Nuhu mɔgɔw tun bɛ kan ka colonel 5 ninnu ne fanga bɛ minnu bolo nin waati ninnu na olu ka général jalakoya ma sɔrɔ makɔnɔ nka u tɔgɔ ma ye liste ninnu kan mun de kama dakurunya kelen kama parce que maa o maa nommé na bi a ka kɔrɔ n'olu ye olu ye jeunes ye ka tɛmɛ par rapport n'i ye jateminɛ kɛ muso 2 nommé na la bɛɛ y'o tɔgɔ mɛn n'o ye Nɛma Sagara ani Nana o bɛ présidence de la République la ninnu bɛɛ ka taa ka taa ni san damani ye fɔlɔ n'i y'a lajɛ généraux ninnu o bɛ se ka san 20 kɛ n ka donc coloneliya la o de bɛ Nana ye n ka taa ka tila ka an ye colonel major dilan fo ka n'a bɔ bi n ka taa ka général la n'i bɔra colonel major la i bɛ sɔrɔ ka kɛ général ye donc fɛn tɛ k'a fɔ i n'a fɔ affaire ko don mais maa min bɛɛ b'a dɔn âge nɔ don n ka taa donc normal don. An ka foli bɛ Nuhu Togo ye bɛɛ nin tun ye Nuhu Togo kumakan ye an ka nɛgɛw kan ale ye lakana ani bɛn ani basigi o dɔnbaga lajɛ ye o analyste don an bɛ to k'a ta an ka nɛgɛw kan yan nɔ an ka foli b'i ye. Ayiwa ka tɛmɛ ni kunnafoni ye halisa jamana minnu ye u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma guerre mondiale 2 o senfɛ ka Allemagne nazi kɛlɛ ayiwa olu bɛ n'u bɛ wele nazarakan na ko alliés olu bɛɛ bɛ taara ɲɔgɔn sɔrɔ bi Normandie Faransi jamana kan yaasa ka se ka taa u sera Allemagne fanga la nazi fanga in na guerre in senfɛ débarquement kɛra o yɔrɔ min na ka taa u kow ɲɛnamaya a yirala k'a fɔ ko Russie jamana ma ye a kɛnɛ kan Mariam Traoré bɛ a lakali an ye an k'a lamɛn. Jamanatigi Joe Biden ka fara Faransi jamanatigi Emmanuel Macron kan ani Canada jamanatigi dankan Justin Trudeau fo ka taa se Almankaw ka ɲɛmaaba ma n'o ye Olaf Scholz ka fara jamana ɲɛmɔgɔ 20 ani kɔ kan ye bɛnkan dɔ sɔrɔ ani u ka jamana fangaw k'u bɛna yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen belebeleba dɔ sigi sen kan Bazieux o kɛɲɛkanyanfan ka taa tilebiyanfan fɛ yɔrɔ min na Ameriki jamana finitigiw wulila ka taa juin kalo tile 6 san 1944 sɔgɔmada joona fɛ finitigi camanba de nin bɔnɛna nin yɔrɔ kofɔlen in na n'o kɛra Almankaw ka kɛlɛdaga ye ka kɛɲɛni o don ɲɛnamayali wulikajɔ baara kunfɔlɔw ye min daminɛna nɛgɛ ɲɛ 15 tɛmɛlen kɔfɛ ni sanga 30 ye n'o bɛ bɛn nɛgɛ ɲɛ 13 tɛmɛlen kɔfɛ ni sanga 30 ye GMT a fara ɲɔgɔnkanw baaraw sigilen sen kan kɛra Omaha Beach walasa ko ka se ka hakililajigi kɛ a don kofɔlen in na ni k'a ɲɛnamaya nin wulikajɔ tasibila bɛna kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnenba ye tariguw kɔnɔ n'a kɛra ni yiraliba damadɔ ye ani fɛnɛ ka fara sanfɛ wulikajɔ baara dɔw kan n'o bɛ wele ko Douglas C-47 n'o tɔgɔ tilala ka yɛlɛma ka kɛ Dakota ye sɔgɔmadayanfan waati
wagati ɲɛnajɛ kunfɔlɔ baaraw minnu sigira jamana tɔgɔ la kɛra britanikiw ka masakɛ Charles III fɛ ka fara Ameriki jamanatigi Joe Biden ani Justin Trudeau fɔɔ ka taa se a kɛlɛkɛden kɔrɔw ma minnu bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan. A labɛn baara kunfɔlɔbaw bɛɛ lajɛlen kɔni sigira sen ka duguluguli siraw fɛ ni Ameriki jamanadenw britanikiw ani Kanada jamanadenw ye n'a kɛra sababu ye ko ka daw yɛlɛn ka taa Faransi jamana ma ka Alimaɲi ka nasiw olu ka sentanya kofɔ san 80 o kɔfɛ min kɛra nin kɛlɛjuguba kɔfɛ hakilinaw ni miiriya bɛɛ lajɛlen yɛlɛmana ka taa Ukraine jamana ma yɔrɔ min lakodɔnna kabiri février kalo san 2022 ni Rusi jamana ka kɛlɛjugu binni ye u ka jamana kan min kɛra ni fagalijugubaw ye wa k'a kɛlɛ lajɔli waati kuntagala ka jan. An ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ Siyaka Tarawele bolo. Senatolantan bunagun kan sɔni ni nɛgɛ 19 dana gosira Mali heure la Mali forobatɔn cɛ kɔrɔbalenw équipe nationale kodo ale ni Ghana cɛ kɔrɔbalenw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔndan a ɲɔgɔndan bɛ tan stade du 26 mars la Bamako a bɛ don coupe du monde 2026 éliminatoire o ɲɛbila ɲɔgɔndanw tile sabanan hukumu kɔnɔ Mali bɛna se de ɲini Ghana ɲɛkɔrɔ ni b'a dɔn ko tile fila ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ éliminatoire ninnu hukumu kɔnɔ jɔyɔrɔ filanan bɛ Mali bolo kuru 4 farankan 2 Comore kɔfɛ ale bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la ni kuru 6 ye farankan 3 Ghana min bɛna bisimila Mali fɛ bi alamisadonya in na ale bɛ jɔyɔrɔ 4 na ni kuru 3 ye bi ɲɔgɔndan ma nɔgɔn tiɲɛ don Mali bɛ so nka Ghana fana b'a fɛ ka se sɔrɔ kɔ kan bari o nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ o de la degeli karamɔgɔ Eric Sekushel ka cɛdenw bɛ wuli ka jɔ la walasa ka kuru 3 ta so ka ni juin kalo in tile 11 nata ɲɔgɔndan ma kɔnɔ Madagascar ɲɛkɔrɔ o ɲɔgɔndan bɛ tan Afrique du Sud jamana kan o bɛ don éliminatoire o tile 4 hukumu kɔnɔ halisa Mali ka kulu kɔnɔ n'o ye groupe I ye kunu araba Centrafrique ye se sɔrɔ Tchad kan Centrafrique celo 1 kanankolo o kɛra Tchad ta ye VOA Bamara tɔgɔ la Bamako Siyaka Tarawele kala seli don. Ayiwa an bɛ a fɔ Mali samatasɛgɛw ye ko bonne chance Ala k'u gagner awa ka fɔ aw ɲɛna fɛnɛ ka nin bɛna dansigi kɛ an ka kunnafoniw na mais sani an ka wuli an bɛ laseli kɛ aw ye k'a fɔ ko an ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen n'a tɔgɔ ko an b'a fɔ ale kɛnɛ bɛ sigi sisan juma o juma ka bɛn fitirimagɛn waati ma Mali jamana kɔnɔna la sini ta kɛnɛ a bɛna tigɛ Mariam Tarawele fɛ a bɛna kuma furusaw de kan a kɔnɔ an bɛ a ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ a k'aw sɔgɔ an ka o la an ka se ka o discussion o kumaw ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna awa ka foli ani tanuni k'o lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma halisa minnu sɔgɔlen don an ka kunnafoni siraw la k'a fɔ aw ɲɛna ni kunnafoni ninnu a b'u sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraw kan a belebeleba n'o ye www.voabambara.com ye awa an bɛ sɔrɔ fɛnɛ kunnafoni ninnu a b'u sɔrɔ fɛnɛ an ka pagew kan YouTube, Facebook, Instagram ka foli kɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw bɛɛ ni ce aw ka kulomajɔ la a k'an bɛn waati wɛrɛ. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux.
La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires, son site voaafrique.com et sur ses plateformes numériques pour prendre part à ce